nɛgɛ ɲɛ 17 talangosi kan Washington DC a ɲɛ 17 wagadugukaw fɛ yen nɔ Burkina Faso faba kɔnɔna na Malikura jɛmukan kɛnɛ sigi kan ka bɔ VOA Soba studio 8nan kɔnɔna na Washington DC Kajatu Traoré an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen bi kunnafoniw bɛna sigi ninnu de walawalaliw kan kada Adama Ben saba ye an ye ɲiningali kɛ an ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw la jɔnni de ye Adama Ben Jara ye a ye baara jumɛnw de kɛ ayiwa hakilina jumɛnw de fɛnɛ bɛ Bamakɔkaw la a ka minɛli ninnu kan ninnu de bɛna walawala aw ye sisan an ka jɛmukan kɔnɔna la lakanabaliya ani jɔyɔrɔ ni kamanagan mɛna ka sigidala mɔgɔw la Mali kɔrɔyan fanfɛla la min bɛ kan ka lawaliya an bɛ don min na i ko bi ne mɔgɔw ani baganw welekiliw ye an bɛna an ka lasirikɛlaw ka kɔrɔfɔw lamɛn a kan Tumutu sigidala mɔgɔw farala ɲɔgɔn kan Bamakɔ u kan kɛ kelen ye ka wele kan bila fanga tigila mɔgɔw ma ka kɛɲɛni degun ani kamanagan min bɛ u ka sigida kan ni waati in na ninnu de bɛna fara an ka lasirikɛlaw ka kunnafoni tɔmɔlenw kan duniya ani Mali jamana kɔnɔna na ka walawala aw ye sisan ɲanzan kɔfɛ an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ aw ye halisa aw k'aw bisimila Malikura jɛmukan kɛnɛ kan bi arabadonya in na septembre kalo tile 6 san 2023 la aw tulo bɛ Kayatu Traoré de kumakan na lakana sɔrɔlibaliya kɛlen bɛ kamanaganba de ye an bɛ don min na i ko bi ka bɔ Gawo ka taa se fo Menaka maraw n'a sigidaw kɔnɔna na sabila hadamadenw ani baganw welekulu ni ka tila ka u ka labilali siri nafolokunbaw saraliw la de kɛlen bɛ sigidala mɔgɔw jabalaw ye an ka Abdul Idrissa Nasir VOA Bambara ka laselikɛla ka bɔ ni mara ninnu na lamɛn a kan Gawo ni Menaka marabolo kɔnɔna na an ko min ko inscrite n'o ye hakiliwili ye a ɲɔ ɲanbɛ kosɛbɛ min ye sanga ani waati bɛɛ lajɛlen ka dugu baganw gɛn ni ka taa ni u ye walama ka adamaden minɛ k'a fɔ ko n'a ma wari sara a tɛ labila walama min ye sirakun kan ka bin maaw kan ka u daraki u bolaminɛw na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Gawo ni Sevare ni ɲɔgɔn cɛ min ye i ka dɔn sira a de tigɛn bɛ jihadistu fɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ waleyaw ye waleya min kɛn bɛ ka hakiliwili ɲɔ ɲa kosɛbɛ nin yɔrɔ masina ninnu na min ye misali ye sa a bɛ jira ni min ye o de ye Gawo Association des chauffeurs a ɲɛma tɛgɛ dara a ka maramafitigiw fɛ septembre kalo tile 2 san 2023 o tɛmɛnen ko ka bɔ yen min ye Labzanga ale dugu kɔnɔ fɛn fɛn bagan min bɛ a kɔnɔ k'a bɛɛ gɛn ni ka taa ni a ye o kɛra septembre kalo tile 4 san 2023 taabɔ ni ale bɛ sɔrɔ Burem o mara kɔnɔna na septembre kalo tile 4 su maramafɛntigiw dɔw kɔni olu ye furangen dɔ bana ani na ka sabu kɛ u ko k'a ka a latigɛ a de bana o tɛmɛnen ko ka bɔ yen Menaka dugu kɔnɔna na septembre kalo tile 5 san 2023 du kɔnɔ yɛrɛ la min ye cɛ fila kɔni u bunna u nana kelen o ye an ko ma ko Eli communal an filɛ ne ka nin wala minnu fɔ nin de bɛ adamadenw lasi ni ka u lawuli su ani tile ni yɔrɔkɔ fɔlen ninnu na an b'a jira la k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ waati la waati min ni fanga tigilamaw n'o ye Mali sɔrɔsiw ani u cakɛmɛ minnu bɛ yan ni u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo u bɛ wuli kajɔ la sanga ani waati bɛɛ lajɛlen walasa ka adamadenw ani u bololɛfɛnw lakana an b'a jira k'a fɔ ko min ye Labzanga ani Gawo ni ɲɔgɔn cɛ sanga ani waati u ko ma ko convoi u bɛ i ka dɔn o ma dɔn o tɛmɛnen ko ka bɔ yen Gawo du kɔnɔna ani Menaka du kɔnɔna na an ko ma ko patrouille militaire sanga ani waati bɛɛ lajɛlen o fana bɛ senna walasa ka adamadenw ani u bololɛfɛnw lakisi k'a jira la k'a fɔ ko Labzanga bagan minnu fana ni olu daragira sɔrɔsiw ka wulikajɔ kɛra sababu ye olu fana ka se ka labila Gawo Abdul Nasir Idrissa VOA Bambara tɔgɔ la nin tɛmɛnen kɔfɛ tumutumara mɔgɔ minnu bɛ sigi la Bamakɔ ye tɔnsigi kɛnɛba sigi taratadon na Bamakɔ ne ka u kanw fara ɲɔgɔn kan ka laseli ani welekan gɛlɛnw bila ka ɲɛsin fanga tigila mɔgɔw ma ka da degun belebele min n'a bilalen bɛ u ka sigidaw kan nin waati ninnu na a senfɛ u ye sira dɔw dayira minnu ka kan ka se ka kɛ sababu ye ka lafiya lana Georges Atino VOA Bambara ka laselikɛla ka bɔ Bamakɔ bɛ kuma a kan malo tɛ don Tumbutu ɲɔ tɛ don Tumbutu foyi rien. L'essence, 1 litre d'essence, ça fait 2000 francs à Tombouctouville. Le sucre, on ne trouve même pas le sucre. Wasa k'u ka dusukuntɔrɔ jira ka kɛɲɛ ni gɛlɛyaw ye u bɔ dugu la Tɔnbɔkutuka minnu sigilen bɛ Bamako olu ye ɲɔgɔn dalajɛ lajɛ in hakilina o bɔra Sani Haidara la ale mun bɛ dɔ ɲɛfɔ Tɔnbɔkutu gɛlɛyaw kan ni waati in na. La menace est réelle, les problèmes sont réels et connus. O bagabagaliw ye tiɲɛ ye embargo bɛ dumunifɛnw kan Tɔnbɔkutu ka da kan siraba min b'a to jagokɛlaw bɛna ni minɛnw ye n'o ye Algérie ni Mauritanie sira ye o tigɛra a ka ca ni tile 15 ye bi camion si mana dugu kɔnɔ k'a sɔrɔ camion ta ɲɔgɔn tun bɛna don o don dɔ farala dumunifɛnw sɔngɔw kan macaroni sɔngɔ tun bɛ 900 de la nka bi a bɛ 1500 la malo kilo kelen n sera 200 ma. Celui du riz, le mout,
a passé à 1000 francs. O suman sɔrɔli gɛlɛya mun bɛ Tɔnbɔkutu kan o degun ka bon kosɛbɛ musolakaw ani denmisɛnninw de kan wa o bɛ Tɔnbɔkutu ka caman degun kosɛbɛ i n'a fɔ Ture Ayisa Ayidara hali n'o y'a sɔrɔ kilomɛtiri caman bɛ Bamako ani Tɔnbɔkutu cɛ ale b'i ka dusukun tɔɔrɔ kɔni jira kɛrɛnkɛrɛn la ka ɲɛsin o degun in ma. Je vis ce que mes parents vivent à Tombouctou, dans ma chair et dans mon corps. Tombouctou gɛlɛya ni bɛ ka ne ni man tɔɔrɔ kosɛbɛ. Ni suma sɔngɔ gɛlɛyara musow de bɛ sɛgɛn sabula u bɛ fɛɛrɛ ɲini ka nansɔngɔ dafa. Tombouctou gɛlɛya ni yɛrɛ tɛ suma sɔngɔ gɛlɛyali ye dɛ nka suma sɔrɔ cogo. Le problème c'est l'accessibilité à ces produits. C'est ça la situation de blocus. Ni ɲɔgɔn ye sen fɛ Tɔnbɔkutuka minnu sigilen bɛ Bamako olu ma dan jateminɛ dama ma u bɛɛ lajɛlen kelen kelen ye hakili jagabɔ kɛ ka fɛɛrɛw kɔni fara ɲɔgɔn kan cogo min na kɛrɛnkɛrɛnya la jaabi bɛ se ka sɔrɔ Tɔnbɔkutu kunkan gɛlɛyaw la an k'an tuloma jɔ ministre ɲɛmakɔrɔ Mohamed Agamini la. Puisque beaucoup de populations sont parties, nous suivons la situation. Ce qu'on peut faire aujourd'hui, c'est en plus. Mɔgɔw dɔ bɛ yen minnu taara an bɛ se ka min kɛ o ye de ka dɛmɛ kɛ ni jogo ɲumanya ye ani nafolo la walasa ka fɛn dɔ lase Tɔnbɔkutu n'a bɛ kɛ sababu ye jamanadenw bɛ lafiya minnu se t'u ye kosɛbɛ yanni gɛlɛya in ka ban. Pour soulager les populations les plus démunies qui restent encore dans cette localité en attendant que ce calvaire-là finisse. Tɔnbɔkutuka minnu bɛ bɔ Bamako olu ye hakilina minnu fara ɲɔgɔn kan ani miiriya minnu kɛ u ka ni lajɛrɛ in sen fɛ olu b'a fɛ k'o bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ gafe ye walasa k'o jira jamana marabaaw la cogo min na u bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka jɛ ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bila sen kan Tɔnbɔkutu kanu la. Georges Atino, Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la. Adama Ben Jara ni bɛɛ b'a wele ko Ben le cerveau ne yɛrɛwolo debu ɲɛma don ka minɛni kɛlen bɛ barokunsigiw ye Bamakɔ bi mɔgɔw ka hakilinaw tɛ kelen ye a kan yala nin ye jamana marakɛlaw ka danaya talen de ye ka bɔ a kan wa o ɲiningali de bɛ bɛɛ da la Mariam Kuyate bɛ a jaabi di a ma an ka lamɛn. Ben le cerveau ka kasuladon maa dɔw ka yeta la ko a bɛ dankari n'an ko min ma ko liberté d'expression n'o ye ka maa bali a hakilinataw fɔli la. Salim Kulibali lakɔlikaramɔgɔ don. Mais ne kɔni hakilina la bɛɛ n'i y'a fɛla nin fɔ et puis a ye tiɲɛ nin fɔ fana jamana nin an bɛ yɔrɔ min ko bi gɛlɛya bɛ yen yɛrɛ de n'i ko gɛlɛya tɛ Mali kɔnɔ cɛw i ye galon tigɛ gɛlɛya bɛ yen fɛn bɛɛ da ka gɛlɛn lakana sabatilen tɛ yen ko caman b'a la ka jamana nin kɔnɔ u bɛ mɔgɔ bilaba mun na mɔgɔ minɛba mun na fana u ka dabila u ka to mɔgɔ ka bɔ k'u fɛlan fɔ hakilina falifalen jamana jɔli de b'o kɔnɔna la. Ben le cerveau ale tɛ maa dogolen ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan sabula a ye wulikajɔ caman kɛ jamana ka ɲɛta la ani furancɛla tɛmɛ fanga jukɔrɔmadoli la nka o t'a bali ko sariya t'a ka baara kɛ n'a binna jalaki minɛn kɔnɔ o ye Sheikh Umar Kulibali ale ka fɔta ye kunnafonidila don. Mɔgɔ si tɛ jamana kɔnɔ jamanaden si tɛ min bɛ sariya sanfɛ tiɲɛ don Ben le cerveau a ye baara caman kɛ jamana in kɔnɔ wulikajɔ caman kɛra nka n y'a ye kɔsa in na k'a fɔ plateau dɔ kan kɔsa in na k'u taara Hezbollah nɔfɛ u taara Hezbollah nɔfɛ Hezbollah dun ale dɔnnen don ni baara mun ye diɲɛ kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'o dɔn n'o ye terroriste kow n'a ɲɔgɔnnaw ye k'a fɔ k'olu taara Liban u n'olu ka taa kuma o yɔrɔ o yɛrɛ ne kamana gan kosɛbɛ jɔn y'u ci donc o n'a ɲɔgɔnnaw ni Ben le cerveau minɛna k'a ɲininkali k'a la ka ɲɛsin furancɛ fanga lagosili ma ne bolo a ka kan. Parti politiki maa dɔw ka yeta la ko Ben ka minɛli bɛ danayabaliya de yira u ka jɛkulu ni furancɛla tɛmɛ fanga maaw cɛ. Ismail Sakɔ parti PSD a ɲɛma don. O bɛ mun yira o b'a yira ko Ben le cerveau ka hakilina ni ninnu ka hakilina u fɔra ɲɔgɔn kɔ danaya tɛ Ben le cerveau ni cɛmancɛ fanga ɲɛma cɛ u kan ka se ka transition dɛmɛbagaw k'u ladi yɛrɛwolo de b'o la pari ye dɛmɛ mun k'u ye ka anw kɛlɛ an minnu tun ye nin kuma ninnu fɔ kabini bi ma se kalafolo ka kɛ a kɛ wagati la layidu minnu talen don u ka se ka timɛ pour que jamana ka se ka kisi ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ o kuma ninnu u tun ye anw kɛ fasoden jugu ye bi transition dɛmɛbagaw de bɛ ka bɔ k'o kuma fɔ. Ni waati in na Mali kɔnɔ maa caman ka laɲini ye ko Ben le cerveau ale ka labila teriya la ko sabula a y'a ka fasoden ɲumanya yira Mali ka ɲɛtaa la. Maimuna Maiga. Nka bɛ se ka min fɔ c'est que ninnu bɛɛ bɛ politiki kow de la quoi
parce que Ben le cerveau est tara comme membre du CNT anana ta a jɛn'a sara kɔ sabula ale ko k'ale bɛ faso jɔ de kɔ mais mɔgɔ min bɛ faso jɔ kɔ ne bolo I kan k'o dɛmɛ de faso la baarali la I man k'o kɛlɛ ne ye vidéo mun ye kɔni ne ma sɔn m'a nata k'a tɛ minɛ ni kun bɔ quoi ne hakilina la a tɛ minɛ ni kun bɔ. Min ye Ben le cerveau ka tɔndenw ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'u bɛ Ben ka minɛli bila minɛ min kɔnɔ k'o de ye dukɔnɔ kɛlɛ ye min bɛ se ka ɲɛnabɔ ka sɔrɔ sama-samaliba ma don a la. Ben le cerveau ale bɛna kiri juma nata min sen fɛ ko tɔw na la kodɔn. Mariam Kuyate ka laseli don Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Nin tɛmɛnen kɔfɛ sisan jɔnni de ye Ben le cerveau ye. Ben le cerveau ye baara jumɛnw kɛ a ka baara kɛra mun ye kɔkɔrɔmadonninw siraw kan ka ɲɛsin furancɛ fanga ma. Mohamed Touré ale ye ɲininkali tɛŋunin kɛ Alexis Kalanberi la. Alexis ye kunnafoni sɛnsɛnla ye ka bɔ Bamakɔ an k'u ka masala lamɛn. Adama Jara ni u b'a fɔ a ma Ben le cerveau kabini I bɛ ka tile la hali ka kɔn o ɲɛ a ye jɛkulu sigi sen kan ko farafinya Mali danbe ka sigi a yɛrɛ ma ko dɔ bɛ minnu yurugu ye ko olu ka kɛlɛ ayiwa u mɔgɔ damadɔ kun don mɔgɔ m'u lamɛn kosɛbɛ nka u y'a jira k'a fɔ ko u sɛbɛw ka kɛlɛ ka tugu dongo dɔ bɛ bɔlɔn fɛ dongo dɔ bɛ kuma la kabini mɔgɔ t'u lamɛn fo ka na kɛ mɔgɔ bɛ kuma di u ma. Nga Ben yɛrɛ sera k'i sigi cogo jumɛn denmisɛnnin sifinw ka ayiwa wuli ka jɔ siratigɛw la I n'a fɔ u ye jɛkulu min sigi ko yɛrɛ wolo o kɛra cogo jumɛn. N tun b'a k'a fɔ cogoya min na u ka jɛkulu sigira ko farafinna danbe ka sigi a yɛrɛ ma ko yurugu ka kɛlɛ u ye kɛlɛ caman kɛ siraba ko nafolo sɔrɔ siraw baarakɛlaw ka hakɛ ko kɛlɛ foyi kun tɛ kɛ u sen tɛ min na a daminɛ a kɛra mɔgɔ ɲɛna ko tile fila ko don nka u y'a kɛ an tɛ taa an tɛ maa ci an t'a dabila o la mɔgɔw y'a dɔn ko tiɲɛna non seulement u sɛbɛ don nka u dalen don u ka kɛlɛ la o waati de la a commencera ka lamɛn ayiwa fanga yɛlɛmani de nana fangaba di a ma ka tugu u ye minnu ye wuli ka jɔ kɛ ko I bɛ ka fɛn baara bila u jɔba kun b'o la ani o y'a to u donna wasabulon kɔnɔ. Ben ye CNT tɔ maa dɔ ye CNT ye jɛkulu ye min sigira ayiwa wasabulon nɔ la furancɛ fanga hukumu kɔnɔna na nka k'a to o tɔn nin kɔnɔ e ko hakɛ dɔw t'a bolo wa nka k'an to nin furancɛ fanga hukumu kɔnɔna na Ben sera ka minɛ cogo jumɛn ka sɔrɔ a ka tɔndenya CNT kɔnɔna na o ɲininkali ma kɛ o bɛ faamuya cogo jumɛn. N'i ye a jate minɛ Ben tɛna kɛ a mɔgɔ fɔlɔ ye ni min y'i to wasadenya jɔyɔrɔbila la ka taa bila kaso la ani dangakari a ka yɛrɛma hɔrɔnya la di hakili b'a la Isa Kawujim ta kɛra yan yɔrɔ la Isa Kawujim kun jɔyɔrɔ ka bon CNT kɔnɔ a jɔyɔrɔ kun ka bon transition lafasali jama la nka waati nana kɛ ka Jimi siraw ma kɛ kelen ye a fɛnɛ dangari kɛra a la ne fɛ tiɲɛ don sariya dɔnbaw bɛ se ka a ɲɛfɔ an ye danfari jumɛn bi sisan wasadenw minnu latɔmɔna ka bila ani kalafilila wasaden minnu ye u ka taa an jɔyɔrɔ fa ayiwa minnu ka baara don minnu bɛ sariya dɔn olu bɛ se ka faranfasiya d'an ma nka an bɛ se ka min fɔ a la kɔni o ye ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ya ka kɛ ani ko a delila ka ye ka ban. O maa kelen o bɛ se ka nɔ minɛ cogo jumɛn nin waati walima nin lahalaya suguyaw kɔnɔ. Ben nɔ minɛni ne hakili la Lala ani maa minnu don u ma ɲɔgɔn faamuya ko damadɔw la ka tugu tiɲɛ don Ben y'a fɔ olu ta tɛ mɔgɔ ko ye ni ko bɛ taa olu Jimi sira fɛ n'u dalen don a la u bɛ tugu a kɔ ani ni don min a ma kɛ u sago ye u b'u mabɔ a la. Ayiwa yala o de y'u bila ɲɔgɔn na wa yala a bala ka dɔn se kura min ta o de y'u fɔ ɲɔgɔn kɔ wa yala fɛn wɛrɛ bɛ yen min ɲɛ ma fɔ mɔgɔw ye wa. Sisan an ka duniya lamini kunnafoniw lamɛn mɔgɔ 16 fagara ne ka tila ka 31 ɲɔgɔnna jogin irisuw ka suguba dɔ
bombardement senfɛ ka taa Ukraine kɔrɔnfɛ an fɛn mara yɔrɔw la kilo 30 ni Bakhmut dugu ni ɲɔgɔn cɛla la yɔrɔ min kɛlɛ wusulenba be kosɛbɛ ni ye a san kelen ye Rusiw ani Ukraine ka sɔrɔdasiw ni ɲɔgɔn cɛla la ni waleya nunu be kan ka kɛ waati la l'Amérique ka kɔkan ko kutigi Anthony Blinken be Kiev tamala ka taa sɔrɔdasiw dɛmɛw kuraw laseliw kɛ Ukraine jamana ye CEDEAO ma sɔn Niger fanga d'Afrique ma ka daa kan u tɛ fɛ min kɛra Mali, Laginɛ ani Burkina ɲɔgɔnna ka lawaleya tuguni u ka tɔnkulu kɔnɔna na u ka ɲɛma dɔ ka laselila Faransi jamana ka jakanso France 24 kan bi araba in na an tɛna sɔn fanga tali la tuguni sɔrɔdasiw fɛ ma sabila minnu ye a kɛ ka tɛmɛ olu ka baara tɛ dɔwɛrɛ ka furancɛ fanga tɛrɛmɛ Abdel Fattah Moussa n'ale ye commissaire aux affaires politiques à la paix et à la sécurité ye CEDEAO kulu kɔnɔna na ka fɔ la VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. Alamɛbagaw ka fɔ ɲɛna ko nin y'an seginni ka na an ka studio wɔɔrɔnan kɔnɔna na VOA soba la Washington DC aw tulo bɛ Kɛyatu Tarawele de kumakan na halisa ka fɔ ɲɛna aw bɛ Malikura jɛmukan de kɔnɔna na ka lamɛn ayiwa ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka sɔgɔ a la nin waati in na a bɛ an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 ka Bamakɔ a n'a lamini Wagadugukaw fɛ Burkina Faso faba kɔnɔ an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 tomi ani 4 kan Abidjankaw fɛ Côte d'Ivoire faba kɔnɔna na an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 kan Radio Parisien n'o bɛ Tomiyakaw fɛ yen nɔ a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 98 ani 8 kan Gawokaw fɛ yen nɔ an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 106 ani 1 kan Tumutu an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 93 ani 7 kan Bayangarakaw fɛ an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 97 ani 2 kan ni mɔgɔ minnu fana bɛ fɛ ka sɔgɔ an na nin waati in na a bɛ se k'an sɔrɔ an ka bɔlɔlɔ sirabaw kan n'o ye www.voabambara.com walima an bɛ sɔrɔ nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la directement na Facebook YouTube ani Instagram an ka page minnu bɛ olu kan ka tɛmɛ ne kunnafoni ye farafina gun kan tɔnsigi kɛnɛba fɔlɔ wagati yɛlɛmaw a n'a kɔlɔlɔw kan kɛnɛ datugura bi araba in na Nairobi Kenya faba kɔnɔna na Mohamed Touré bɛ danatigɛli laban minnu n'olu sɔrɔla a kɔnɔna na laseliw kɛ an ye an ka kumakanw lamɛn. It is still possible to avoid the worst effects of climate change. U ka fɔta laban kɔnɔ farafina jamanaw b'a ɲini diɲɛ tɔnba fɛ kɛrɛnkɛrɛnyana u ka dɛmɛ don ka dɔ fara farafina ka fanga kuran sɔrɔ cogo kan ka bɔ jiga waati n'o y'o fanga 56 la san 2022 ka se jigawati 300 ma a dɔgɔyalen b'a la san 2030 walasa ka fanga fantanya kɛlɛ ani ka fanga sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ fanga saniyalen ni musaka tɛ min na u b'a ɲini fana ka nafolo sɔrɔ sira kuraw sigi sen kan min bɛ bɛn farafina mago ma juru labɛnni ni dɛmɛni sen bɛ o la o doni bɛ u ka sɔrɔ ko gɛlɛya kosɛbɛ. We have ample renewable energy potential as well, and the natural assets and resources. U bɛ wele bila fana diɲɛ ɲɛmɔgɔw ma u ka san ni carbone ye salen taabolo dɔ ye min kɔnɔ carbone salen bɛ bɔ taji n'a ɲɔgɔnna jago la kurubɔkari ani pankurun na o fana bɛ se ka bonya ni diɲɛ salen nafasɔrɔko jago la. Nin tile 3 lajɛ nin kɔnɔna na Kenya jamana faba kɔnɔ layidu talen don ko dɔrɔmɛ miliyari 23 bɛna don fanga kura sɔrɔ cogo la. Jamanatigi Ruto y'o sinsin o la dɔrɔmɛ miliyari 4 ni tɔrɔmɔɲɔn 5 donna Emirati Arabu jamanaw fɛ.
a y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. L'Amérique jamana kuntigi Joe Biden be tamala ni dɔgɔkun nin na Inde jamana kan a duniya setigibaw jamanaw ka ɲɔgɔn kunbɛn ne a bɛ wele ko G20 tɔnsigi de la u kan ka hakili jagabaw kɛ taabolobaw i n'a fɔ wagati yɛlɛmaw kɔlɔlɔw juruw dɔgɔyaliw jamanaw la kan ani Ukraine kɛlɛ ka fara fɛnɛ tɔnden kuraw fɛnɛ ka doni kan a tɔnkulu kɔnɔna na tarata don na a yirala k'a fɔ ko l'Amérique mɔgɔw ye u ka hajuw dayiraliw kɛ an ka Anita Powell n'ale ye VOA ka kunnafoni carila ye ka bɔ l'Amérique masaya suba kɔnɔna na ka laseliw lamɛn a bayɛlɛmaliw bamanankan na olu kɛra Moribo Danbele fɛ. Amérique jamana ɲɛmɔgɔ kan ka taa setigi jamana ba 20 olu yɛrɛ mun kan ka kɛ Inde jamana la ni laɲinibaw ani fɛlakobaw ye k'a fɔ k'u bɛna setigi jamana 20 ani seba bɛ minnu ye u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ laseli kɛra Amérique jamana ka famayaso Maison Blanche Jake Sullivan ni ale y'u ka bilasiralikɛla ye jamana ka foroba lakanako la. We hope this G20 summit an ka laɲini ye k'a fɔ ni setigiba jamana 20 olu ka lajɛrɛ bɛna yira k'a fɔ ko duniya ka ni sɔrɔ batigi ninnu bɛna se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ hali n'a kɛra a bɛ wagati gɛlɛn kɔnɔna la an bɛ kan ka ɲɛsin New Delhi ma wagati min na an bɛna sinsin jaabi minnu kan ka sɔrɔ jamana minnu bɛ ni seba t'u ye ani ɲɛtaga minnu kan ka kɛ fɛnɛ siraw kan minnu ka gɛlɛn Amérique jamana ma i n'a fɔ wagati yɛlɛma dɔnniya sewaliko ani an ka cɛsirili ka ɲɛsin setigi jamana G20 ka kɛ fɛrɛkɛnɛ ye mun bɛ se ka i n'a fɔ n y'a fɔ fɔlɔ cogoya min na ka se ka jaabiw ni lajɛrɛ mun bɛna kɛ Inde u ka jamana faaba kɔnɔ New Delhi bɛna boli hakililaw kan minnu ni an ka cidenw ma ɲɔgɔn faamuya a kan kosɛbɛ hali bi i n'a fɔ Ukraine kɛlɛ ko wagati yɛlɛma ko yɛlɛma ka don diɲɛ yɛrɛ ka baarakɛminɛw tagasiraw kɔnɔna la minnu bɛ nafoloko la ka ɲɛsin sentan jamanaw ma ani hakilila ka farafina jamanaw ka keleya tɔnba k'ale danse jamana 55 b'a kɔnɔna la u ka tɔn na sɛgɛsɛgɛlikɛlaw y'a yira k'a fɔ ko duniya jamana ɲɛmɔgɔ ba 2 ni o ye Rusi jamana ɲɛmɔgɔ Vladimir Putin ani Chine jamana ɲɛmɔgɔ Xi Jinping ka d'a kan olu tɛna se kɛnɛ kan ko o kɔlɔlɔ bɛna bonya barow ma kosɛbɛ i n'a fɔ Amérique jamana ɲɛmɔgɔ y'a fɔ cogo min na Joe Biden I am disappointed. I'm going to get to see him. a ɲiningalen ka mun de la Chine jamana ɲɛmɔgɔ Xi a tɛna na Stephanie Segal ni ale ye jateminɛlikɛla ye u ka sɔrɔ bosoyɔrɔ la. The geopolitical tensions were certainly there well before India's G20 year. Duniya ka ni samasamali ninnu tun bɛ yen ka sɔrɔ setigi jamana ba 20 ni o ye G20 ka sɔrɔ a lajɛrɛ ma kɛ Inde jamana la. Kun y'a to a juguyara sisan ko fo mɔgɔw b'u hakilila sinsin ka ɲɛsin a ma ni lajɛrɛ in surunyalen o tɛ ko ɲuman ye ne hakilila k'a fɔ ni lajɛrɛ in bɛna boli sɔrɔ kow kan mun bɛna se k'a to dugukolo mankan minnu fana bɛ yen olu bɛna bila a damana minɛn kɔnɔna la. In a separate category. Ni lajɛrɛ in a bɛ daminɛ Sibiridon, New Delhi, Inde. Sisan aw bɛ se k'aw ka batakiw ci an ma WhatsApp fɛ an ka nɛgɛjuru sira kan 020 24 40 47 16 tɔgɔ ni jamu ani aw bɛ bɔ yɔrɔ min na aw bɛ o fɔ ka sɔrɔ k'aw ka bataki d'a kan. Araba o araba Malikura kɔnɔ gɛrɛn kɛnɛ bɛ sigi a kɛnɛ kɔnɔ bi Abibatu Nangu Tarawele ale ye baro kɛnɛ sigi kɛ ni gɛrɛn ɲɛta tɔndenw ye an ka u ka masala lamɛn. Jamana nafoloba y'a denmisɛnw min Mali la i n'a fɔ farafina jamana tɔw 100 sarala 60 bɛɛ ye sifinaka ye ani a fanba bɛɛ ye cogoyantan fana ye k'a sabu kɛ sababu ɲuman sɔrɔbaliya u ka sigida la ani sɔrɔko jɛɲɔgɔnya sabatili la o de y'a to falajɛ gɛrɛ min bɛ wele ko taɲɛ gɛrɛni sifinakaw sɔnna ka an kuma ɲɔgɔnya
u hakilinan dili la an ma jamana jɔli kan. Moriba Traoré ale ye chef de grain ye. Bon an ka grain bɛ sigi sufɛla dɔrɔn de fɛ n'an nana an sigi an bɛ première nin kɛ grain tɔgɔ ko ɲɛta grain an fɛn fɛn bɛ yan an bɛɛ bɛ ka ɲɛta ɲɛɲini an sigilen do Falajɛ an an sigi an bɛ première nin kɛ voilà bɛɛ bɛ tila ka don ni minnu kan ka to ka baara la olu bɛ to ka baara la minnu kan ka to ka kalan na olu bɛ to ka kalan na le lendemain fɛ an ka teli ka mɛn weekend ne fɛ dɔɔni oui tabarikala an bɛɛ bɛ ka an débrouiller dɔɔni dɔɔni bon ne min yɛrɛ chef de grain ne bɛ ka photo ta ni filbel ni voilà donc n bɛ k'an débrouiller kɔnɔna la halisa donc mun bɛ fɔ sifinnakaw ɲɛna état bɛ yan bɛɛ lajɛlen kama état ye nationalité di mɔgɔ ma ka ban o ye wasa kɛ fan dɔ fɛ tanya gɛrɛ ni sifinnaka dɔw bɛ hami na bawo u b'a miiri k'u ka siniɲɛsigi bɛ farati la. Bintu Sako ale ye kalanden denmisɛn ye. Ne ye école ne ye bagi sɔrɔ ɲina lycée technique de Bamako la. Komi jɔrɔ bɛ ne ni ɲɔgɔnnaw la bibi in na o de ye bi Mali kalanko bagi sɔrɔli tɛ problème ye mais n'i ye bagi sɔrɔ k'a fɔ k'i bɛ ka taa université la o de ka gɛlɛn ka d'a kan kabiri minnu bɛ université la 2020 kɔnɔna la olu dɔw bɛ première année la hali bi dɔw yɛrɛ ma taa école dɔw yɛrɛ ma kalan yɛrɛ daminɛ k'a sababu kɛ prof tanya classe tanya bon an yɛrɛ t'a dɔn an bɛna kɛ cogo min na an kɔni bɛ se ka min fɔ ni Mali faamaw n'u bɛ se k'an dɛmɛ o ko la o kɔni o bɛ diya an ye yɛrɛ yɛrɛ de surtout an fantandenw yɛrɛ. Bɛɛ tɛ se ka kɛ bureau kɔnɔ baarakɛla ye o la bɛɛ ka kan ka dɛmɛ don jamana ka yiriwali la i n'a fɔ Seyidu Kuyate ale ye sojɔla ye. N'i sigilen don k'i bolo da i sen kan an bɛɛ bɛ dɔɔni na bon hali ni an tɛ se k'a fɔ ko fɛn b'an bolo mais alhamdulillah an kɔni an sigilen tɛ. Moi je fais appel aux autorités maliennes bon et k'u hakili to jeunesse la n'i y'a mɛn jamana jeunes de don denmisɛnninw ni baaradaw cayara tel que ni sera ka usines caya bon dɔ bɔ chômage fana na bon bɛɛ tɛ se ka don bureau kɔnɔ ni usines cayara emploi n'u ye emploi créer bon lala bɛɛ b'i sago sɔrɔ. Nin tun ye bi gɛrɛn ye min na sera aw ma Abiba Traoré fɛ VOA Bambara tɔgɔ la Bamako. Sisan an bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn. An bɛ handball bunagun kan farafinna sini alamisa septembre kalo in tile 7 san 2023 ka taa bila septembre kalo in tile 14 Tunisie jamana kan farafinna ŋanaya ɲɔgɔndan tako bisabana bɛ tan a ŋanaya ɲɔgɔndan bɛ farafinna handball tana musomaniw de kofɔ minnu si ma tɛmɛ san 20 kan n'an ko junioru. Mali bɛ kɛnɛ kan sini alamisa Mali ka bɔko fɔlɔ bɛ tan Egypte ɲɛkɔrɔ. Tunisie kɛnɛ kan jamana 10 de bɛna u ni yɔrɔ t'a la. Groupe A kɔnɔ a kulu fɔlɔ Angola, Côte d'Ivoire, Guinée, Kenya ani RD Congo. Groupe B kulu filanan Algérie, Egypte, Madagascar, Mali ani Tunisie jatigi. Jamanaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ siɲɛ kelen kelen kulu kɔnɔna na. N'o ɲɔgɔndan kun cɛra jamana fɔlɔ fila minnu ka kuru mana caya olu bɛ ye demi-finale la. Mali ka laɲini kɛnɛ in kan o de ye ka jɔyɔrɔ ɲuman sɔrɔ. Mali Handball Fédération secrétaire général Dankan Mohamed Lamini Jara ka fɔ la o jɔyɔrɔ ɲuman ye mun ye ka jɔnjɔnba ta walima ka kɛ filanan ye ni jɔyɔrɔ filanan ma sɔrɔ ka sabanan ɲini. Yani Mali handball tana musobaniw ka Tunisie sira ta labɛnni caman de sigira sen kan Mohamed Lamini Jara ka fɔ la ka d'a kan bibi in na Handball Fédération ka baara ye min ye handball tana ka se ka balo a ka handball la. VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré ka laseli don. An balimaw nin bɛna dansigi kɛ an ka bi jɛmukan kunnafoniw na kunnafoni minnu sɔrɔla ka fara ɲɔgɔn kan olu kɛra Cheick Thioro fɛ awa a laseliw olu kɛra u ye ne Keyatu Traoré fɛ an bɛ laɲini kɛ aw fɛ aw bɛɛ lajɛlen k'aw sɔgɔlen to VOA Bambara ka kunnafoni siraw la nin tun ye Keyatu Traoré kumakan ye VOA Malikura jɛmukan kɛnɛ kan a k'an bɛn waati wɛrɛ.